Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tinyami tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ثم الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبل ما وجلو كنا لجبعونيو يمالي فابالا بمكو سيدا دورنا كالابانكورا لما ما نودي المامونكا فرانيوغا جاكلوبا ولوغا بيروبا ويلا كان زيارة لا commune 5 ni nga kila ka conférence kene nyanamaya kila ko ga bureau sigi mogo ba chama ye kene ila soro ka damne sigida nyamogo la meru ani dugutigi ani lima ma ere nyamogo baw conférence ba nyanamaya la conférence mi no metalike ka bulo di nyogoma ani ka yafa nyogoma ni islamaya bo kofo o be temelen kofe bureau sigu bara soro la ka nundo mi soro la o kene ga anga je anga nyamada o soro nga hal nimbela a comité de gestion présenté tuna bi wala ko secrétaire général al amin al am li lejna comité de gestion secrétaire général de B ani anom be baraka ñofe anaka jagulu wa hal comité de gestion na bi rew misri kono aba fa na min ya nam de ba ko aka misri la ma ra ba fo bi comité mo kayron be ga suina wal ma bi ka wula dena be kana no yamaradi muna nimbe fora sabla folo bilaf min bela direna kumte dobero ga ale to sanamina amanga rew ngalam datala o filidi na yi bara kenu to ambe ante ala ka so ante ala so ko ble ma dama ala ka so o misri de msi nyemo o kira de folo kira kan no la don ba na ka namu min ba dola anga nan pawlu kuna tushi anga na jama mina tushila ni to ne kan namina yi ko juguli ko e o kuma na kama ni rew famia baraka kenen hakina o limo ka laini don lambo la fam no forani réglementaire bina ko wala alami be sugani chodi ako jagulu do be sugani musi kono o jamagulu de ga namuna ka ma aka dangal sigi o misri don ba ba ni ko don musa hakilma mun ma ko misri la ulu be nyoni ambi kalsan kata de be amina ka jonta atiga do mo kilo na tota ko impose mo ba manga ko ni shura kala sama ko be shura wa amruhum shura anga ko be ngake akuda ira nyona jawa mona be minga ka tela fe ala be here ko la o kuma ko ba ko ka tula oni jaguli nuli ana musugandi abe anu anam soga kan na guna kam sugandi ngawo bare ira kefmana o kanga ga kalima ma ka representant sore na soro commission lima ka representant me kay na so katilimo mo fa katilima ka mo be kay ulbe ga seya ko la mo mara sigi ul fa be sabab akbara sa sandra la ka tanim sina am bena ka bi ka sada sigira ka kan mamirati be ka tsaya ka danga ni ya ka danga ni musulawi wato mangami bonga pola mais mabe nanga na suude be baso mangombe kala girabe kala parce que ya ala tabla ni kra tabla la ya lan kra tabe am kitchen ko numa ala ka famne ko man ambela dilema donc ni akara lima ka representer na sebe meke ka fo mo musira wala sa sambela la kati bureau la ni commune bureau la fuka bureau son la donyala mo so do na tola ma wara kana wudi nambo la mo mere wati mene bala est manda ko balawa mudatul imama المادة الثامنة وبمفا تستمر الإمامة باستمرار الحياة فلا يزال الإمام إماما إلا إذا أخل بمبدأ من المبادئ الإسلامية وثبت عليه كالشرك الممية من دا تعالى لا واتي تعالى كفانيس كالممية لا سندوران بيبين هاوتيتين يوتي الممية ده الممية يمي أين فتومنا على كرام محمد صلى الله عليه وسلم ويا مفلوي ويا كتومنا ني أنا مي وان سيرا كبا مي ودي فناسرو الممية شوتما دفالا nasro ayu flanga fa baraka ala kangishi na gwa dina ko no konte madama huwa al-imam alli al-mami ka fo sanduru santa o fente madama balo kan na alli al-mami aka nagunu abi baraka nyofe aka yimara ko nana ko kuma na kama kitu nyola donc ka fo manda kuti alela fo
saya wala ni adisa piwa masika fweke no bara no ga bara mi وظائف الإمام هو المسؤول الأول في المسجد alibi yana nga no nga bara fo ko ga fo ka mo aklatni almami ne muslim nyama folo folo yi ko kuma no che kuma ali de be jama sili jora almami ne be bula benye ka sili mo yi dina bara baraka muslim kono sili wati ko law e wa yen men ko la wadi ko law fe na ka muslim kono nyama flata la nango mer be mo dibti be mo duti be mo anyama ya almami dutu ka ko baaro limma ka stok la amita yoro wala limma ma be ani dutu be baraka nyofe na sa dutu blong na dutu ke nyamoy maintenant na misri kono dutu ira be jo abisiri anam ko fo ko dutu ira jena ka fo anam ne nyamoy ko kuma anam ne nyamoy ali de be bla jama nyofe ya ka baray sili watu atanye fa ka sengo o ya anam na ka jamayo ali na ka domba mu watu kram be lu biska nyon de mu na anam ya de biska wati eme sili wati be le halad mena o wala na me jama hakilati comme sawo salima ni meto beja pabe bonyo fe comme ankara mo imam menta na kaba olu baraina watu sil watu be me kadi ay sil watu be tiko na be bo konana kadem ne jamais fo décembre nyanta dana ko bula folo mais novembre décembre bina ko falala o ku yemi kana mun demo ka bala mais hawo mi fle o tsika ta ka appliquer ateta ka appliquer tene abikana no yema non ne tsika don ni wati ni mo ya fa kata awa karsa amba fo na fadil bela ni dona kala ni ere ap minyefe amba singo mitidu amba kata alam ni boka o te comité ka baraya o te comité ka baraya ka fam ta swel lage 20h be anam ya telia na sabo telia o te comité ka baraya anam kana so fe ke ika wati ika to ka bo shara konana sir wati de fitrin safo che an kala mo na do fa na al imam government amna la na asokuma alibna kuma oroka donc orobe wati ka respecter anam ngana son tuushna comité ka pression ki bo konana ni yo ke ede be ni ngala yoro parce que ede be kira joro la kuma fa ka sala ya an joro fa mi yedine yorobe iko ke kecho mana ka so makan dantame amakani yira ale de fana be ni ka fa ni comité ka rombe wal man asam gra moske be anam ne be se ka fo na aka mo do yamara o ka fo comité ra te wuli ka fo dro an ngai rombe mbi o te abikani anu nga jede ko fe fana ni hanni waju ga misi ko e ka mo do waju kala kana dro ka sa ni benga de mi na ko waju ga misi la no iba fa na mi ne folo anam ne se ka be waju bi kana tege ni waju fara damena ayaye ka fo waju kala be ka sirate wal ma abna fitna ga misi la abe ba namiya ka waju kala la jo fitna kana ke misikonana do fo ni rofana ga famia o be anam ga barade ale be kra joro la ko mana na ya to jema go la kisi waju ka ka fitna ale yana ayara ba do ngani mo la alkama de do ayara bo do ngati anka ko mala kan sababe inu shi de kumiti ga barade me anam ga barade no bara no jo kan ga tiko da no ne kan ga le halaj mana أكاك بصفة الإمام موحدا للناس ومصلحا بينهم يجب أن يتحلى باللين والتواضع ولا يمنعه ذلك أن يكون متشددا عند الضرورة أيني فوني كراني من بس فترة كبيرة كرا جولا أنا مين يكو دو كا أنا مين كا كلينيك كلا ده كا نيل كلا أنا مين يك أنا مسكونا كلام لا كا كلام كا كوكوبي وتانا مين كبارة إيه كا مسي جماعة بلقى جماعة كلو كلا فرافاني كلا دوا تشوشيلا ينو نتابلو تين أنا مين بدي نفع bebe sele de kofe o kuma e de kan na breke nyeli ke ben nyoche furuso wala du ko no na sido la ko be e ka bara e kan be de gla atkana da selil de mama ala kan sabab mani do mi ro mani danga na ka dinena o ro le bisiki jojo la o no wati ko la be tie fo la ka ke ala tagata an kra tagata no wati ko ro ko na ni so danga na ka dinena nambola asam bla mo se be sigi sawono chef la ni chef la mo chef gele na ka be keni anon ga yamara de anon ne sika fo assemblée de l'islam jama'a comité mo ani am bena ka wal comité ta de ko me musiku na me ka misri boye ka keta am be jama'a wala bi si na riombe wal ma mashido sin du mashirombe anon ne bu fo jama'a ka jama'a wala d'accord donc ola anon ne bin fana yamara de ko na mo so baraka ni asanu sigino e nasiri ale de ba damine ale sa ba akunci wa aba kunci fana wa man nan yamara di mam ga nyama wata o man nu ne fen dama he ko ngere mi fo anami ni comité ni nyote ani almam misri ko no asam da moske ko no la misri ko no la anami ya jogo la nami sondi la statut ni reglement don mi fala ni ala kungro ala belebele we ala ka famu ko no ambela dele o ko fe ka mi fo mo ye ala sa frustri ko mi fala be
frisi se be on be se fa do la mo ma kuma mo ra kana hal mo ma be on ka bo folo na yere ya abo mo ra ba bo la o kuma anga chesi yanga dina ya mara kam numbina linga ka chida numbina misri ko na fana misri komite ko na fo ya na mga kumbe misri be ku tete misra al comité de kana warsa dia nomma kasra communauté bureau commune bureau o fana ba sa bureau national la nuno kana to ko be na mga bara donc anga yon de bara la ndo lima kala ini hakato binna salli ala muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh anjigi be sigi nyon ngoro wa femi srangoy o tinanshi soro wala ami bolo to nyuma soro ya rabbi ala ka bolo to nyuma di ama du ko len sanfala la o mana nan no fara la ika do nga fo kololo do fana be ola kololo mi me anga fara lila o be nyogon kuniya ani nyogon hasidiya ani ka planjugu tige nyogon kama na fara la o de bonye chama o kira sallallahu alaihi wasallam adunya ladi ka boma aka kuma kan jelena ako wala tadabaru wala tahasadu wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana ala kra ni fa ka kuma kan jelena kan ya shambela jelema ko ngana fara bar fara libe nyogon kuniya ani nyogon hasidiya ani ka planjugu tige nyogon kama kasega nyogon mago sa kuma bela jelin fara lebo sama menan tora kelenyala la nyini mi fana ye anga hasidiya boy ka nyogon kuniya boy ka kla tuguni ka ke nyogon fe anga na janfon sidi nyogon kama nende la nyini wa fa ka soro na ma nyami ga kelenyi anga ga kelenyi ni la nyini de kan meni kelenya na ma keninka o man sina o faral de o ma ala de ala kan ki faralima bara ala kan kuma sallallahu alaihi wasallam ko angana plant ke nyogon kama angana nyogon hasidiya wa angana nyogon kuniya ay to ambela jelenga ke Allah subhanahu wa ta'ala ka jombowi foni mara jomi siri almami fe ni kumbere mi dañu de gasal ko antugulendo almami tala wa ma dama gasal tuguma almami tala na ya biri e bibiri de na ya tenturu ibi tenturu de wajira la ga fo mo be sel almami ko ako no tigilama no kera almami doni ala bo de ga batum ne o ko na tugura ko de ne tugura almami ko ala bi ga batum ne ngani na kera flani na abibiri wati me na bibiri nyomo fe abati nda wati me na abati nda nyomo fe e ga seli farati wala de o ni mo mi era te dal almami tanya dum eso wa seli era bo tigé bal sel to tigé amala deli ala ka kili mandam o kuma kele yabi nyeni mi nofe o yanga nyamugo labatuli ay to anga imama labatu imama bureau national ba na le ki wara sura ba ci commune na cira commune ba ci ka quartier na cira quartier e ba sura be kuma kan kele ni abijini ko mo bela jele fe anga o nyamugo nunu labatu o kuma ga nunu fana ango lu la sanga misru la ba fa imama ba nyini togomina foko nyumana ben kono nana ani nyogon kanu kono ala ko ke ani yara do ay to nga nyogon kanu ako na nyogon kanu femi mbi soro ola ami nyogon blani wala nyumanye ni ke ibi do ay gela do barla ni ya kanu ibi ta tege mena ka bala o kuma dina kan nasiha bi soro yoro la nyogon kanu bila o kuma nami fodi fana do ani nyogon che abi ga sawawi an kanu bi do nyogona wana mana nyogonye ami ni soja ka nyogon me nyedala ani bisukuna ika do an kanu bi do nyogona ami ala de ya rabbi ala ko no yama la jere ma ga fa wati bi fale modo la shuka jam modo la tlefela ka jam ina fa so ne ba ma to na ka fa fini no wati be na ngo tlema fo ne na wati be ina fa amami la ba yo la sisa na ma nya ko wati bi fale sel watu fana be fale o to de la ngamba e ka fo o fala vali nufle wati da wala be ati tarbola kosbe no ye misidi chamana sel fana kata se la sarama on fait kada woni 2h 4h no 16h sa wati belaje bita soro ka fo fla ko ndebe amulo wati to ka yele mani ambo ke kata soro anna aywa amma jaji walma jaaku ya muna
nigi bi fitiri seli i ka fɔ nɛnɛ waati la tilema fɛ i na seli ka tile bɔlen to n'i yɛrɛ ko tuma k'i bɛ fitiri o kelen seli tilema waati fɔ nɛnɛ waati fɛ su na ko i la ne k'e bɛ fitiri ka seli o la o tuma an bɛna jɛni a yɛlɛma diyagoya o du filɛ nin ye an ka o kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ parce que waati ala ye seli d'a ma ka tila k'a fɔ a bɛ kɛ waatiw de kɔnɔ waati minnu don n'i y'a kɛ ka kɔn a ɲɛ ka sɔrɔ a ma se seli t'i ye i ka seli ma minɛ n'i yɛrɛ a tɛmɛ ka sɔrɔ i tɛ darula la foyi t'i la i bɛ se ka kɛ farati kɔnɔna na o tuma an k'a lajɛ kunnafoni min ni limama b'a di an ma an ka papiyew fɛ minnu bɛ taa misiriw la na liyɔn ni météo de bɛ jɛ ka baara kɛ san kurun bɛɛ lajɛlen waatiw b'a kɔnɔ n'an ye min y'a kɔnɔ an kana fɔ ko papiye gansan don ko tuma ko ayiwa an di baara kɛ n'a ye an k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye ka d'a kan a ye sɛgɛnba de ta ka bɔ an ka waatiw labatoli la waati minnu ni olu fɔlen b'an ye an ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ n'o y'an ka gafew ye n'o ye fiqhu kitabu ye n'o tɛ a bɛ faraduni kelen o kelen seli a waati bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don an ka diinɛ kitabu kɔnɔna na k'a fɔ an ye an k'a faamuya k'a fɔ kunfɛ baara tɛ dungɔ baara tɛ k'a fɔ ko ne sago ye n b'a kun o fɛn tɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ciba Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni seli dira a ma a seli waati daminɛ a laban Jibril nana ka na ciba Muhammad kalan nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen la k'a ɲɛfɔ a ye o tuma k'a daminɛ nin na ka taa se nin ma nin furancɛ in bɛɛ lajɛlen seli waati de bɛ nin kɔnɔ kalankɛlaw b'a dɔn nka n'an ko an bɛ olu jatew minɛ an ka waatiw cogoya la bi maa caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ tuma i ka seli ko a bɛ kɛ gɛlɛya mun na i tɛna se k'a matarafa an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka wale ɲuman dɔn ka barikada ka dɛmɛ ɲini a fɛ ka kana ɲini a fɛ ka yafa deli a fɛ a k'an kisi an ni tɔɔrɔ ma an ka wale cɛjugu a k'an kisi ka bɔ a kɔlɔlɔ ma an bɛ masaba in deli kisi ani nɛɛma a ko caman suuru cidenba in kan Muhammad bin Abdullah a n'a ka so dunkew n'o ye sirifu ye ani a ka sahabaw minnu u ye diinɛ in labalo n'u ni an'u ka nafolo ye ani mɔgɔ mɔgɔ n'i tugula cidenba in kɔ fo ka taa se jo donna ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen don o jɛkulu hɛrɛma kɔnɔna na an bɛ kɛnɛ min kan awa kɛnɛ ye a yɛrɛ fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye tiɲɛ min to o tiɲɛ tabaw an bɛ olu ka kɛnɛ de kan kira ye mun de to dɔnni sanu tɛ wari tɛ o dɔnni min n'o kan ka mantɔn gɛngɛ fo ka t'u se arijana ma insha Allah o an b'olu ka kɛnɛ de kan ya rabbi ala k'an bɛn sababu ma ni an ko alakira mantɔn sallallahu alaihi wasallam n'i ko silamɛya i ko ɲɔgɔn makoto ɲɔgɔn makoto ye mun de ye fɛn dɔw bɛ yen minnu ni a ma woyo kun bɔ n'a ma kɛlɛ kun bɔ silamɛ ni a ɲɔgɔn silamɛ de cɛ o tuma na o lahalaw minnu n'olu bɛ yen ka hakili jigin kɛ karamɔgɔw k'u janto o la ka hakili jigin kɛ
alimamu ku janto o la u ka ɲɔgɔn makoto o lahalaw la baara min ni an b'a la baara gɛlɛn don baara nɔgɔn tɛ n'o ye ka manton guide k'u ladɔnniya k'u bila alakira sallallahu alaihi wasallam ka sira kan fo ka taa se ɲɛnamaya kuncɛli ma o kɔnɔna na o tɛ taa gɛlɛyaw kɔ o kɔnɔna na karamɔgɔcɛ y'a fɔ cogo min na awa ka fara ɲɔgɔn kali ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ taa fewu fo dɔ ka fɛn dɔ to n'an ko ma ko tasamu silamɛya diina n'an y'a jateminɛ diina min ye diina wɛrɛ makoto k'u filɛ k'u to yen u bɛ balo silamɛw cɛla u ka batukɛ yɔrɔ tiɲɛ tɛ dɛ nka k'u filɛ k'u to yen o ye alakira sallallahu alaihi wasallam de ye o tuma na maa min y'olu tiɲɛ ta ni silamɛya ye diina wɛrɛ makoto a ka mara kɔnɔna na u k'u ta kɛ a ma fɛn f'u ye i n'a fɔ karamɔgɔw b'a dɔn cogo min na ala ka nana madina sallallahu alaihi wasallam a y'a sɔrɔ yahudiyaw bɛ yen a y'a sɔrɔ nasaraw bɛ yen hali n'u man ca fanba o tun ye yahudiyaw ye kira alayhi salatu wasalam a ye muhajiru ni ansaru ka mu'akhatu kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye balimaya ye silamɛya sinjiya k'o don muhajiru ni ansaru cɛ o ko bannen kɔfɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu b'an cɛla nk'u tɛ an ka diinɛ kɔfɔ u fana welela ka na an ka bɛn an k'an ka dugu lakana an ka bɛn an k'an ka jamana kɔlɔsi hali n'a y'a sɔrɔ aw ma da alakira sallallahu alaihi wasallam nka n'aw bɛ dugu kɔnɔ a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan o tuma na o de kɛra bɛnkan ye alakira sallallahu alaihi wasallam ani yahudiyaw cɛ. alhamdulillahi lazi alama bil qalami alama al insanu ma lam ya'lam summa salatu wassalam ala asrafi khalqillah muhammad ibn abdullah salawatullahi wa salamu alayhi wa ba'd. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. silama jama an b'a bɛɛ fo ni silamaya folikan ye n'o ye assalamu alaykum. o salamu alaykum a ka kan su fɛ cogo min na a ka kan tile fɛ a ka kan sɔgɔmada fɛ a ka kan waati bɛɛ o de ye kisi folikan ye ya rabbi ala ka n'aw kisi. aw nana kɛnɛ min kan bɛɛ bɔra ka so a nana ka so k'aw fo k'aw bisimila k'aw bere bere k'aw barikada an ka ɲamaba tɔgɔ la n'o ye salifu jara ye an bɛ alahu taala deli ala ka barika don an n'a si la waati in na a fari labɛnnenba tɛ ten kosɛbɛ an b'a ɲini silama bɛɛ fɛ silama ka dugawu ti bɛ yen k'a ɲini ala fɛ ala ka lafiya kɛ ani salifu ye ala ka fari segin a yɛrɛ ma ani banabaatɔ bɛɛ. an nana communiqué ni ɲɔgɔn ye de la alhamdulillah communiqué caman ta kɛra a tɔ tun ye anw ta ye hali min bɛ an ta kɔfɛ min kɛra o de ka ca ni nin ye o tuma ni ne tun ye folikan ye ni bisimila da kan ye k'a ɲini ala fɛ ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka barika don anw n'aw bɛɛ lajɛlen si la ka dugawu k'aw ye ka bisimila da kɛ bɛɛ bɔra i ka so e nana i ka so aw bisimila aw tare salamu alaikum wa rahmatullah. alhamdulillah rabbil alamin. الحمد لله الذي أمر بالتعاون على الخير وعمل الصالحات ونهانا عن تعاون على العصيان وفعل السيئات وسبحان من شهدت له الدلالات والآيات بأنه لا تطر عليه الآفات وسبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق ويصيب به من يشاء ويصرف عن من يشاء. الحمد لله
الذي هدانا للإسلام والإيمان وأنقذنا من عبادة الأصنام والأوثان، والصلاة والسلام على من أرسل بخير الأديان سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، قائد الإسلام، نور الظلام، عالم الأحكام، مسلول الحسام على أعداء الإسلام، صاحب المقام المحمود والحوض المورود، صاحب البراق والمعراج، صاحب البرهان والمنهاج، صاحب المعجزات الباهرات والآيات الواضحات، صاحب الشفاعة الكبرى يوم الندامة، وعلى آله وأصحابه الليوث الوقع والنجوم الدجى، إبطال الإسلام في مواطن الحرب بين السيوف والسنان، وباد في الليل والليوث في النهار، مستمسكين بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله السميع عليم. أم بعد السلام كلام كرا كل شيء المام بلجلين أنا نمو بلجلين ميرو بلجلين كماندو بلجلين كفتو بلجلين أم بلجلين فولي كان كلين نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم بالمام أو من بعد يكروني نابي بكو المامي جمايري بدكنا كلين فولا درون المامي يفهمي موچامن دتادو المامو نيامغو جوني على كرا صلى الله عليه وسلم ودكو سو على كو أمة أكاكي ألكو كرموكي كلوا لكما أكمانا يا كما فو أكو أكاكي المامي دغوني دي كما بي أنا كنا كفلانية أكنا كأكوركي ومن باكا بتوچنا bo almami fim bade almami nyamgo ya ala kira صلى الله عليه وسلم ala de kunya assemblée fana nyamgo ya obebe misiri le kono obebe almami de bolo ala de kunya arme nyamgo ya soroska nyamgo bade ya ala kira ya ala kunya misiri de kono salama fim be nyetse da labara ni almamu te koy atsaka la abada lawte onga amini inen do awfe o sabali ani munyuye ani kamgo la su kada hera siraka ni ekodo e famu yae atekeni kele atekeni juguyae parce que almana abode kono umar bado khata ko mbafo ko alebe hami ni alqamat donna buga minum bete mesra banka est ce que nous sental na kabakurna alabina alayni gawlawa وبين مواهبه وبتوجه مغما أي دوتي كاكتلي المامو أو دبوا فوقيه أو كبوتي كاكتلي أو دبوا فوقيه من سلو كاكتلي أو دبوا فوقيه فردان كاكتلي بو نبي نناني بكم على كرادي صلى الله فردان تندو ودونا أو أسامبلي نيامو كندو ودونا arme nyamodo kundo na fembe nyamodo kumbale de bolo wa fatre fana sahaba baya beke o chugodela o kan sahaba bele jiremba o kuma almamat ko fitinere aw ye sabali bawde kam mo bla siraka tiya siraka me awde qudwa ye mo ba awye lade akana ke awye kana ke kulan kulun kelare akana kuma kulun fo awa kana ke jogo tiye o manka wa awde be laje be ke awde la o kuma na an go ambe ala tanu ala mi nyanya mari ni nyuman foliye kan bali juguman folla ka an gen gabo o kerfe ambe ala tanu ale an kana ka ga islamai kalmana de amma kaga batun ya fanye anka oke awa ukmana la ilaha illa allah min filaniye kuma bele bade ko me ankar mo andenge musafa kumbe ka fo sisa la ilaha illa allah hakilla shartu hulu la bala ni mo min yo famu eni bebebe
n'i y'a kɛ a kɛcogo la kɔni i ni bɛɛ bɛ bɛn diɲɛ bɛɛ i bɛ sabali sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ harafu nafi ta'mal amal inna tasubbu al-isma wa tarfa'u al-khabar la ilaha batfan site ni ibo min batu no o min nafa ni ya kuta na be kima toroye na maki Allah ta'ala wa la ilaha illa Allah ni yen kuma fo al munafiqin kara mo min mana ni kuma fo o waye kuma abdala o waye rakote la ilaha illallah kuna baye aya mi an karamo ke kuma min fo ala sisan min ya fo abdala la ilaha illallah na tlaka fa ayo kuma fo o baye min me afa abdala la ilaha illallah muhammadur rasulullah kaba o ibal made o shinji de halni ye ko yo bolo ito ko ne de ibise ko ladi de kabla siraka ni hakili ni famuye ga kelete jugate surtout an ga jamana ko ni kono yere nere ba ambe kono ro fili ka mo be siga fo nyo ko chomina parce que mo ko ale maliki yakade ale alman malika mwe maliki be sunade shafi'i be sunade hanafi be sunade hambaliya be sunade o be ala kira tasra de sallallahu alaihi wasallam o kuma an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn bilasira ɲuman kan an ka ɲɔgɔn faamu ko la ayiwa an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo a kumaw fana o fɔra an ɲɛna yan Maaz bun Jabal ye seli janya min kɛ n'a bɛ seli a ka ni kelen tɛ e min ye alimami ye jaabila ka e filɛ kɛrɛfɛ i ka sira ala ɲɛ i ka sana i ka kɛ i ka tawasutu kɛ i ka a kɛ cɛmancɛ ta de ye i y'a faamu ne y'a lajɛ ne yɛrɛ bɔra Emira Arabu la sisan wasaratul awqaf mɔgɔw caman bɛ yen n'u bɛ seli jumadon u tɛ tɛmɛ n'u ye sabi yɛrɛ kalan dɔw bɛ yen u mana sabi kalan u mana se sumala ye mutu fiya wala ya haya u bɛ jɔ yen ka dɔ bila manta zaka u b'a kɛ k'a tɔ dafa ayiwa nin bɛ kɔrɔ ye nɔgɔya de ye. an y'a fɔ cogo min na komi n dɔgɔkɛ bɔra ka kibaruya lase a ye cogo min na retard ninnu laɲiniw tɛ sira yɛrɛ cogoyaw ani faamuya cogoyaw dɔrɔn de y'a kɛ ala k'an bɛ sababu ma ne yɛrɛ jɔlen tun bɛ carré kɔnɔ n bɛ ka président orienté par téléphone fo ka na se an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ala k'an bɛ sababu ma donc an bɛna baara min b'an bolo ka na baara in ɲɛfɔ aw ye kun min bɛ baara in na ka don o la an b'a dɔn silamɛya fɛn kelen de don kabi ala ye dugumakolo da fo bi silamɛya ye fɛn kelen de ye fila tɛ da o kan kiraw nana o kan kira fɛn o fɛn n'a cira a cira ni fɛn min o de tɔgɔ ko alisilam maa minnu tugura a la olu de tɔgɔ ko alimusilimun k'a ta kabini seyidina ibrahim nuhu kira bɛɛ lajɛlen cira ni fɛn min o de ye silamɛya ye maa minnu ye kira ninnu labato olu bɛɛ de tɔgɔ de ko alimusilimun o silamɛw ala ye min f'u ye o de o bɛɛ ka juru kelen minɛ o ka don da kelen ka bɔ da kelen o don da kelen ka bɔ da kelen ka o balimaya k'o sira bɔ ka o ni kɔgɔ o ti ɲɛ fiyewu fɔ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn ye o de kama bureau national congrès tɛmɛnen kɔfɛ a y'a décidé k'a fɔ a ka bolofaraw bi yɔrɔ yɔrɔ a bɛ taa jɔ o la ka u ye ka fɔli k'u la silamɛya kelenya a n'a sinjiya k'a sinji limama ye tɔn ye tɔn min maa maa ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ani nin bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ limama y'o de ye o tuma na komi an ka baara tun kan ka kɛ cogo min na ko programme bɛɛ lajɛlen avancera a tɔ tora min ye sisan o de ye bureau exécutif yɛrɛ ye min ye ko o yira aw la a mɔgɔ minnu sera kɛnɛ in kan o yira aw la aw ka commune bureau a y'o ye a ka responsable kumana aw ye donc an bɛna bureau exécutif présidenti aw la bureau exécutif mɔgɔ ka ca nka an b'a dɔn n'i ko alimami ko darula i n'a fɔ dɔ filɛ ka fɔ an ye sisan cogo min na ɔ minnu sera ka kɛnɛ sɔrɔ an bɛna olu de yira aw la ni olu filɛ nin ye o maa fɔlɔ o de y'an ka ɲɛmɔgɔba
n'o ye bureau yɛrɛ président ye k'a ta Kayi fo Kidal alimami min b'a kɔnɔ dɔnnibaa min b'a kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen jɛra ka mɔ ka kɛ kulu kelen ye k'an ka danaya n'an ka bonya da mɔgɔ min ma k'o k'an ka ɲɛmaa ye o de ye Fadilat Sheikh al-Imam al-Akbar Mohamed Fodje Cissé ale de filɛ nin ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Korofina o juma misiriba alimami don ale ka danga fɔlɔ o de ye al-Imam Sheikh El-Hajj Babi Kane filɛ nin ye ale de sigilen bɛ Falajɛ Solola yen juma misiriba o alimami don o fana ka danga o ye Fadilat Sheikh al-Imam al-Akbar al-Sheikh al-Fadil Banjugu Dukure ale sigilen bɛ Jikɔrɔni n'aw bɛɛ lajɛlen bɛ Banjugu Dukure dɔn a ka Jikɔrɔni Para ne ko Jikɔrɔni ye fila ye Jikɔrɔni Para Jikɔrɔni yen de ko don Ala k'an bɛ sababu ma ka so filɛ Badala kɔrɔ donc an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ maakɔrɔba ninnu Ala k'an ɲɛ mɛn o la Ala k'an ɲɛ mɛn o la ni an bɔr'o la an bɛ don bi min na o kɔfɛ o ye secrétariat général mɔgɔ fila si la Darula ye a kɛ o mɔgɔ fila si ma kɛnɛ in sɔrɔ secrétaire général ye Abubakar Kamara a ka danga ye Gawusu Sidiki Mɛnta Gawusu yɛrɛ ale man kɛnɛ nin waati in kɔnɔ o ma yan sɔrɔ donc o kosɔn u ma na n'o tɛ an bɛ yaala in kɛ a kun y'an ka ɲɔgɔn dɔn nka ni mɔgɔ minnu kɔrɔlen filɛ nin ye maa lakodɔnnen ye bɛɛ b'u dɔn Ala k'an bɛ sababu ma n'an tɛmɛna ka bɔ la secrétariat administratif an bɛ don o la minnu ɲɛsinnen don limama ka sɛbɛnko ɲɛnabɔli ma o ye maa fila ye na ɲɛ bɛ mɔgɔ kelen de la kɛnɛ kan Sheikh Tiyan Haidara a filɛ nin ye bon papier ko fɛn o fɛn n'an b'a bolo n'a bɛ kɛ limama bolo an bɛ sɛbɛn minnu kɛ an bɛ lettre minnu ci aw ma an minnu ci fan wɛrɛ fɛ minnu ci an ni fanga cɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔbaa de ye ninnu ye min bɛ ci an ma k'a ɲɛnabɔ k'a ɲɛfɔ an ye tubabukan jɛlen na o kɛbaa ye olu ye o mana tɛmɛ ka bɔ a la mara fara ɲɔgɔn kan a mana kɛ cogo o cogo a ti ɲɛ fiyewu fo sɔrɔ ka kɛ yen o sɔrɔ lakanabaaw ani sɔrɔ marabaaw ɲɛ tɛ o maa caman na kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ ayiwa Ala k'an bɛ sababu ma bon ko n'an y'a ɲɛ an dɛmɛ dɔɔnin sa n'o tɛ ne tɛ jama bɛɛ lajɛlen na bɔ Ala k'an bɛ sababu ma donc olu ma se yan donc bureau mɔgɔ min bɛ yan dɔ filɛ yan kɔnɔ Muhamadu Mustafa Jalo ale bɛ yira k'a yira aw la kɛrɛnkɛrɛn ma nin ye kan garde national olu ka alimami de y'ale ye donc an k'a dɔn jamana in siga t'a la k'a fɔ silamɛ jamana de don silamɛw de b'a kɔnɔ Ala k'aw faamuya ɲuman d'an ma o mana tɛmɛ ka bɔ a la secrétariat min n'o ɲɛsinnen don ko ɲɛnabɔw ma maana recherche ma o secrétariat mɔgɔ damadɔw bɛ yan Mohamed Kamena ale de ye o secrétaire maa fɔlɔ ye salam n'ale de bɛna kuma ye statut et règlement intérieur kan o mana tɛmɛ ka bɔ a la Musa Jɛnɛpo ale fana ye o mɔgɔ ye olu bɛɛ bɛ secrétariat kelen na Mohamed Baro ninnu mɔgɔ saba bɛɛ bɛ baara kɛ secrétariat kelen na Baro b'a fɛ commune 5 na yan Mohamed Musa Jɛnɛpo ale sigilen bɛ Ɲamana an bɛ Ala taala deli Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye o mana tɛmɛ ka bɔ a la Imamu Jɛnda o b'aw fɛ yan o fana ye bureau d'étude mɔgɔ ye affaire sociale mɔgɔ don Dawuda Haidara ale fana bɛ yan affaire sociale aussi ye Ala k'an bɛ sababu ma Kuma Maɲanfo o fana ye bureau d'étude mɔgɔ ye ale fana b'aw fɛ yan ayiwa Imamu Mɛga ale bɛ conflit mɔgɔw ka fɔɲɔgɔnkɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ nana wajibi don fo kuma ka kɛ min bɛ kɛ misiriw kɔnɔ min bɛ kɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn ye wa fan wɛrɛ bɛɛ maa minnu bɛ cɛsiri ka kuma o la ni conflit fɔra a kun tɛ ko k'aw sigi to ka
foñongo makono de bal foñongo aba bali akake o mo ka baro yi secrétaire a permanent mo fana biya Abdulaziz Marko ale de premier secrétaire permanent ko bureau la wati bara be dongo do ni tare ba ala soray ka ta bara damina bu ka ta se bara jigi ma le be o man tama ko mala amara islamia frontière ti ala o kama limama ya bolo fara ya ka bunda yele kosobo olu be na kabala reprendre Cissé imam Haydara Shere Haydara fla be nyonga do rame ñu fa ale fana be bureau na bitaka kabala fe Abdourahmane Traoré ale be Jala Koroji Abdul Nabo ale ni Maliki olu bere jele be à l'organisation be baraka au cadre konnana donc ale be Misra Mohamed Jara ni la dinge be tena ka alhamdulillah tawarallahu baka ale halde Bamako o Misri almami ay afana be bureau titula donc aw garsira ma chama de ce sort d'affaire no borala sa aw yere kat ndo ke min no skile be ni nga so kumana Mohamed Basum ale sora min bi ka ambolo habi war mununti ale de ko bara ye ka kolosili ke war munu abi do dajme est ce que ay labora ka do damme be abi do na be wa ati do na fe wa ale ka bara be o yeta meka donc ale be bureau ka bara jate mine o ala ya ngar sega mamunu na kene ka odeni no temena ka bara ne yɛrɛ y'a ko kalanden Cheikh Ahmed Traoré ne sigilen bɛ Senu o kibaruya di anw ka baara ye o ye nin yɔrɔ in n b'a profiter ala k'an bɛ sababu ma Abdurabi Ture a bɛ min ko a taara ji la ale fana ye bureau mɔgɔ ye o fana b'a ka commune kɔnɔ yan an bɛ Alahu Taala deli baara in ala k'a kuncɛ hɛrɛ la limama y'a damana tɔn ye ani tɔn dɔw tɛ kelen ye tɔn o tɔn n'a sigira a bɛɛ bɛ baara kɛ diɲɛ ko fanfɛla fɛ dɔɔni maana kɔrɔ ye a ka sariya bɛ se ka diɲɛ ka taa diɲɛ hakilina nɔfɛ mais limama ka sariya kelen tɛ diɲɛ ka taa diɲɛ ko ta fan fɛ ala ko ta ala ka ciden ko ta anw ka baara y'o ye o kɔfɛ an ka président an y'a sigilen filɛ madama a bɛ balo la ale de y'anw ka président ye o de y'anw ka silamɛya taasira ye limama bɛ baara kɛ ten de an ka bureau bɛ baara kɛ o cogo la ten o de kɔsɔn kabini a création Bala Kale de tun y'an ka ɲɛmaa ye a balola fo ka taa s'a ka saya ma hali n'a mana réunion kɛ yɔrɔ la an y'a yɛrɛ ko n'an ka ɲɛmaa don an bɛ réunion kɛ an bɛ taa compte rendu k'an ye bonya tɔn don diinɛ o de a yɛrɛ ka kumakan kun ye ko ŋanatigiya ka fisa ŋanaya ye ale fatura a ka danga kun ye Yusufu Jaabi bilala a nɔ na ka taa s'a ka a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa s'a ka fatuli ma ale de y'an ka ɲɛmaa ye donc politique ko tɛ an da la maintenant an ko politique ko t'a la o diɲɛ politique de n'o tɛ k'a fɔ diinɛ tɛ se ka taa politique yɛrɛ kɔ yɛrɛ parce que o bɛ k'aw nɛgɛ k'o kuma min fɔ aw ye ko mara kuma a ka sen bɔ a la a kana sen don a la o ye nkalon ye n'o tɛ diɲɛ ye silamɛya ni mara ma fɔ silamɛya bi yɔrɔ o yɔrɔ mara de bɛ yen silamɛya ko mara de silamɛya ye mara de kɛ silamɛya ma mara diɲɛ bɛ fɛ ka silamɛya mara de mais silamɛya ye marakɛla de ye marakɛminɛn de don fo o ka faamu ala k'an bɛ sababu ma mais u ka kalonnige kɔni o tɛ anw ta ye ala k'an bɛ sababu ma bon hali dɔw bɛ yen nin fana b'o cogo kelen na bureau membre bɛɛ b'o cogo kelen na ko in ye ala ko baara de ye ala ko baara ma fo yɛrɛ t'a la kɔ limamu de ye ala k'an bɛ sababu ma donc an nana k'o de lase aw ma an bɛ sira di imam Kamina ma a bɛna walawala k'aw ye stati yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye fɛnw ye olu faamubaliya wala gɛlɛya minnu bɛ an ka ɲɛnamaya la misiriw kɔnɔ o stati in taara mali dɔnnibaga bɛɛ bɛnna kuma minnu kan o kuma ale bɛna olu de walawala an ye sisan an bɛ ala deli ala k'a walawalali nɔgɔya an ye hada wasalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh yɛlɛ an ka duwawu kɛ jama an bɛ aw fo dugutigi an n'a ka dugudenw bɛɛ a ye bisimila ne tun b'a ka bisimilali kɛ ka kuma dayɛlɛ k'ala ni yɔrɔ dɔnbaliya an fɔra aw ye ka tɛmɛ
o wajibi de do ka saboka jama salima bilen jama sigi jogo bilen o bayra ka ko bembeya ka ko to nyon zara beya wala ka nyon ba mo beya o ba ni yayi du tigi ka du don ko almami ma ba bela jile an jatigu an ba awu an ga fama an bu saboda ana chama be salima wala sa limama ya rasu kun a chama forawi limama su kira de an ka be an ka ko nyon tala an ka ulmala an ka hine nyon an ka magari wala sa limama be nyima ko kala ya temo parale an tala de libitne la na ya me yoro har na ma wele ame fere ke be me ke chomina o ya nga siga chama wala sa mi ka bawo be sisan اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأزل عنا الغلاء والبلاء والفتن ما ظهر منها وما بطن آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تسلط علينا جبارا عنيدا ولا شيطانا مريدا ولا إنسانا حسودا ولا ضعيفا من خلقك ولا شديدا ولا بارا ولا فاجرا ولا عبيدا ولا عنيدا إنك على كل شيء قدير رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ambe fulu damene ala toy ale musona bi anga nyongo soroyan ko bado do a jaranya benama almamu ka faranyonga ka foko be la jereke ka ben kuma fo no benane ka commune ma nous sommes jamono dantala parce que beba do ka fo bembe munya adamaden konana donc an bufo o ku tiga di nyoma awa no we la jereke kuma kuma o ka do ke jamana no tiala do la jamana o ka do ke commune fana awa o soro ka do ke commune de bela jele tokola awa na be suko de fo en tant que maire de la commune sen nekta nous sont jawe a jaranya benama ala ka to ni on chama ka ke commune kono o de basigi ko fo bon o ka wajibu ko kono na o ko o majani farafaralinde islamo ka nga nyomo mine ko korona o de fo ala claro de fo ayo sra de yurula o lu de ba asenona o lu de ka senon tawabi awa ambe do de kuye o be chesre muna ala ka no ala ka ke korotali o bela jelema ku ka biro ko mo ka ben nu bena aka chala fe o lu ba on to munu la selan fana be ben o wajibi donc awa amba nyini ala ku korota ala ku ka biro korota la nyini fa bu la ni heredo kana se jamana maka se commune ma ambu fo ko bargada la ala ka nyaka dama pasale se masai bureau national kanani chiara la ayene ni soja ko sabe kadako bureau national be nana commune be la jele fana yukumbe labeli mi fle an jeunesse bala kalo saba alhamdulillah labeli fana akera kanye ko sabe ci siri be la jele jeunesse yake kase kalmamu kumbe foy muje fem be la jele kera no soja la fokala fokaba bo fodi kamin be ne yoro kanye shi bureau national manina nyogo kono ka chaya région commune be la jele la hali région mun bi hali kidal tabaktu gawu kanin nyogo kala za parce que min de bi beira qur'ana ayemi fora wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu min de basabati watmana limama ka chesiri ni kola wad daw laba am Allah tabaraka wa taala deli ala kan be sawabama ala kan ke le foli baye mbi foli ke jeunesse limama la wulude yene deme bar min bele jelela yene bonya fana ko sabe ala ka barka do Ibrahim naka jamal Ibrahim Traoré naka jamana awni ci awni bara telefu sherif la am bo fo aw be ci sir minna jamana kono
ye dimi no be ba ye amba ala deli ala ka barka dawla aw ka nye mo ba mi ye an kuntigi Usman Sharif Madani Haidara amba Allah tabaraka taala dalala ka barka da ka shila amba Allah tabaraka taala dalala ka barka do aka demba yana ako mo fana ala ko sisi ko mo nyima da bendiya me nyima nyima ko nyima ko mo nyima de bula c'est parce que aka ko mo do mi ya mina ni ala ye utugara no fe fana ni ala ye uta janfamba ala de la ala ko nyon cha ya tombe le jelela ala kan be sawabu awni chewni bara wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngelenga amara alhamdulillah rabbil alamin musabilile ambafo ambi salanga ci bam Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni so dia min be ne bolo akabo ko sobe sabu ka daka ala ta ko fe ni islamu mana fara nyonka yoro ye herade fara nyonka inte bolo pengo fena ni herate otma o samu yiri nyonka wati kilena ka nyombla sa ka kilaw di nyoma we ko de mi ka boko so kanga mabele jiri ni so dia o ni so du ko na teba akila miyambla kala commission blo ni la ruta ikalla ufu bi alillahi ila ahadtum ala rakul qur'an ko na la ruta be akalla o anye kongre ango koni kongre bana o fa be wajibiya biro mo ka be no biro bayre aka wuli kana ka biro ko ni bela kelengele ka biro kono don ku sidon ku yunyela ku don o bala ka laji bala ke chomina yala aba a chokola ba ata chokola ni naso ni nasibe abu de ma ni yere mbaje naso ni ro tona ba a atele ni kanka kitane o ri ambla yala kana commission la wo ka min ko ba ambulo o ri ambula ko do ke sisa an ko ambayina Allah subhanahu wa ta'ala fe ni je mi fule nya kala da ni male aka ni ka chaya ni chara ala barka da shaytan be molaye an ko ambayina masayin fe ale kele ni bise fitna min banka ala ka wuli ka banka ala ka jamana kisi ka jamana ko ndon kisi ala ka anka kuma kanke keliye kanga sufu ko tile fara ka kuma kanka ta sabatianka ka ko anga nyonde men o mala ne ala sai ni hera anga nyonde me jumu ka anga nyonde me da saboka o ko kuma kan mi mawlo kala sauma odeni aka do baka sallallahu muhammad pour kala mi be halbi o de o kelinde adwa silahul mu'min mu'min ka kele kemiya ni yani ka chugo wo do awde adwa mukhli ibada ala ba tere ni be ala ba pangaso akaso seme kulo falende serena adwa wo ibada do wo ala ba tere asaka ta do ngode banga do nde ke nyonye anga do bi anga do bi sini masha Allah jabi ni monsieur Jalino c'est degré bi alhamdulillah anga président de banque refe ndonu finance le men refe wo jumaye ani bureau national yani ni kubina bo bureau communal ani bismillah unana fana bureau fana ya cibla almamin nuka danga nuka commission nyemo bema be nyo soroyan kana anga congrès men kala 2014 o konna satin règlement ka nyefa almamu na commission mun mesigi wala halambi wati minen ko fana ya jete limama ko recensement ke 2012 o kala bama wona kerfa lawye na jete wati comme amadam ne anga président boy allo président misri kemen bidru be ni tara commune de la misri bi woron sababe ni tara commune 3 la misri bidru ni kelembe ni tara commune 4 la misri kemen binan be ni nana commune 5 la misri kemen bishegin be ni tara commune 6 la misri kemen flani mugani worobe ni tara commune mandela misri bi ko tan flabe ni tara baginda misri bi wolom la nani be ni tara kabala misri bi woro ani misri flabe ni bora yi tara jalagoroji misri bi wolom la nani be ni tara kabala amuye kabala fo ni tara fana femi nyamanaye misir biduru ndurube o kera 2012 recensement mais zena mali réseau circuit be kadamine ani letruchi yani 31 mars amena misir be recensé mais jumaye mente jumaye ne jade commune sengla misir kemen bishegin ko la mais misir kemen tandurbe jumaye donc wala hala zago bokono amba fe ko baray ne fana ke alhamdulillah la dilga membe ani membe bureau national mo ay farla nyonga ka kulu kele kana wodi ya nyumay annana fana nya ku meni kulune o kulu kele ngatoy o don hadama do fana naw jera da besa bifo note kelemi ani kelemi en fe dobe ko do kormatiga do burja fo ya bake misi fimani misi jama ani misi bilemanga kelede e kote ni ndono abo karika boy abdul turbe se doma mena farla nyonga warati saka sawma de mena chira ka jense jago yakoni sebe kawlaw nga hadmi ala dele halbe ala ka hakili nyumandi bela jilema
wonno fana ala ka tiɲɛ yira na an ka dɔn tiɲɛ don an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ala ka kalon yira na an ka dɔn kalon don an ka ban kalon na ka tiɲɛ ka baara ni tiɲɛ ala kira ka kumakan Qur'anul Karim an baara kɛ ni o de inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nin kun y'anw ye Bamako sigida 5 na Kalabankura limama n'o ye alimamu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ziyara bolodalen Kalabankaw fɛ yen ani conférence ani bureau. Anw sera ka min sɔrɔ kɛnɛ kan o de kun ye nin ye. An bɛ a fɔ aw ma aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Foli bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye. Wajilu tɛ tɛmɛ aw minnu kan. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fi amanillah. Ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalonde sega tinya be tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe tinya welila fala ka chideme tinya welila saraga jugu bomuri tinya welila dabali jugu ke muri